ya fo chogomi aku tese ka delili ke fonine ala jananai bunu seminu ko qawluhu qala abul abbas ni Sheikh Muhammad ibn Wahhab ko abul abbas ko huwa shaykhul islam taqiyuddin ko islamiya ka sheikhu indedo islamiya ka chokoroba taqiyuddin buntemiya togo do de ni taqiyuddin mi ale yere tunten ni togo nunu foli fi aka parce que ate yere tanu fe nin togo nunu fola ka mogo de yu dala u ye joyoro minke una kaka fana men u yere tun sonnen tu folima Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah rahimahullah Ahmad de ya toye afaye ibn Abdul Halim afaye de Abdul Halim o faye Abdul Salam ibn Taymiyyah rahimahullah Taymiyyah do ko ubo dambe katu ma muso do de ma Taymiyyah tan ubo dambe katu ma muso de ma tarihu dola ore dara to dara ka kabila ka rahimahullah yukuna bijalika donc uba to weleni oye uba fu ibn Taymiyyah ta wala mu yatajawaz ibn Taymiyyah ma musofru لأنه كان مسؤول بالعلم والجهاد بس قال السؤال لنتو يندوني ده أني جهادون وليس جاهدا في سنة أتكم يبنى تيرين كسنة ما تيرين كسنة يفروي أتكم يبنى تيرين كسنة ما ركابا فرما مي السؤال لنتو يندوني من جهادون من يود يا سؤال كابو فرما parce que buntemi afana tilele an ka wakati mfule chogomi o wakati ni buntemi aka tile kaso ko sugu be donna dina kono ciatiri ni jembe fo ni balani fo o farala dina ka mushrikiya sufiya al-khuburiya dina tu nyakambira kosobe ale de jora ka keleke abe bidia mogo abe jonye chogomi ku kele akhira jugu tigu abe jonye chogomi ku kele haklina jugu tigu munu nyere ko ante silamiya toy nan fanga ya amba kele kawulu fana jihadu tatar mogo jugu bado atumbe silama damade faga ayek baghdad ayem silama min faga e bayiri gawde do buntemiya ale make komi sisan ka mogo be chogomi nyere ka kala dota ka ewa fininkolo do nyini ka sirala doro ka jama do nyini ka tugunko kombe jadula buntemiya nonu nye kitabu kala de jihadu chogoto ye jihadu ibe wakati minna masake munumbe silama nyema munumbe silama jamana masake munumbe fulu de ka soni jihadu ye fulu de ka jihadu forome ka nyema bo jihadula ka kele choubo ka kele minandi sinu mote sega jihadu kena yerete tatari tatuma ma jugu yara bonte mi awuli lade aya ka sode ta ka wuli silama jamaneu amiri be yoro masake be yoro abeta yife kila su jihadula ka ayaw kalika ka hadisaw kalika nin to nyali kelamin fula be silama faga jihadu wuli anka jihadu ni ye jihadu wuli ne yere be fara jihadu jamaka awa wallahi na ye jihadu wuli fana be shana ubafo buntema ko sha Allah abafo insha Allah adonna masake bekate fo ayem masake bellaso wakati ay islam masake bellaso be sonna ka jihadu wuli buntema yere yera jamala tumami jihadu damina na nutantari che soma bella benna kele damina na fokata kele ba depuis gongo ngulila kele damina na fokata kele ba mogo nyama da bunte miaka fo kele banne ushera tantari mafana kakati kele chinya kafa sew sira bunte miya nunun to karamo sempulu yede ulu ye doni de kala ka barake nay ka jihadu ke ulu ye jihadu de ke ulu tate de ne yere wali don kana ne garade ka wali do boku di fagalima u ka ulu faga unin ne yere ka demba mo ke garade
Buntemiya nunu to ye de nunu ye fitina mogo ni walide fagalaw de Buntemiya nunu ye masakew de laso ka jahadu wuli yere ka ye jahadu jamala gongon wulila fo ka ta jahadu ba amaye fagali doro usera tantarima doni ke baga do jahadu kelado o doni ani jahadu o de Buntemiya sugula mafuru na ate komi ko abanna ciden ka sunna mata sanatan afatura hijira keme wolon fula ani muga ani shegi walahu shittu walahu sabu wa shittuna sana wa asratu ashuri Buntemiya fatura ya sura shi sambi woro ani wolon fula ani kalota ayo de nyanamaya sambi woro ani wolon fulani kalota Buntemiya yode nyanama yambalimo me mogodo ala ye barka do kasila jiya fantanani dugute jenni tile be bon na be Buntemiya togote fo ayi tile te bi ko kata duguje ni Buntemiya togote fo jankono ni karamo do take ka fo kalandenw ye derisu dela do ba ke ka fo ou be kitabu dela la do ba ke ka kitabu dela ba to fo ka ka masala do ta awa fingo ko ni aqida tigi ya ahli sunna wal jamaa ka karamo munun temina fo nga fo nana Buntemiya ha kofe abeye doni Buntemiya ka aqida kola beye ama Muhammad ibn Wahab kan ya ka kumata Muhammad ibn Wahab yere minye no kala ka no toala kosobe Buntemiya na kalande bun khaymu ka kitabu Muhammad ibn Wahab ye wulude muraja afana ka wuli ke kata tawhid ma afana ka jihadu ke afana doni ke bagay minye doni kala ka barakene ka jihadu ke Muhammad ibn Wahab Buntemiya ka kitabu ndu lajelinu kalani de toala no toala wodi atonde la ka foya ngoy ibn Simini ko ni ba fe ka aqida kisilen soro alayka bi kutubi Sheikh al-Islam Buntemiya wa talamijihi ibn Qayyim rahimahumullah akon ni ba fe ka aqida kisilen soro ko Buntemiya ka kitabu ana kalande ibn Qayyim ka kitabu ikan nonon kala akko tese ka fo ka ba me kalande ni ba fe ka doni ka hakili soro doni la ni ka hikima soro dawa ni feuna ayeta ukataru kala de ukataru ka kala le nafa bele bale bade bala komi anto oyorola